fekola mindor yem barakela ulu bena barabla do kon damne sibrido juin kalo kletan kibaram sarama ulu kon ne ayire ka fo ko keba mindor kon be fekola yenno ni oe bitu gol fekola o barakela ulu kone ajere ka fo ko ulu kone ka la nyini do be sena ko ulu deselindo ka sabati o hum konala nunu kone ajere ka fo ko ulu kone bena kile saba barabla do damne wa nunu kani barabla ko akoni bena damne sibridona kata bla tenendona juin kalo kile tan fla kala dona ka fo ko ni barakela nunu ko u kone ka la nyini la ininta ga o la nyini na kuma ba ulu kone be talike barakela ulu kone ka kene ala sabati lila ale ni fene ko ka plan de carrière do kone sigi senka ni o konte do re ka baranya bloke barakela ulu ka seka utafa kon do uga bara u konnala ka do sinima sinikeda ma ikon be seka ke muye iga bara u mun konnala ale ni primary ski ko ka laje ko ka do fra uka ni o era kon fenete do re ko min konnala be kon bado ko bara do kon be no ulu koni faratika bon ko sabe o mun konnala ma mun kon ka bara benindo oma ko saraku ngam fendo kon be di uluma ga barakela ulu koni ajete mine ko ambe wati mine igo sisa ko saraku ngam fem kon be di uluma o bara faratile nuna ko o kon ka dogo uga la nyini do e ka se ka do fra o feneka ko ale ni fene ambe wati mine igo sisa ko bela jele era kon fene bado ko fembe ka kele ko u kon be anyini uga chake da nyemo kon fe u kon ka se ka do fra sara war bela jelen kon kan wala sa uga musaka ko be se ka no ya uma ale ni san kon na ko bela jelen kon bado ko selu kon be ke ko wa fene ko uga feretike ka se ka deme do barakela ko ni ma o seli nunu ukumun konnala ko ale ni fene barakela munu yera kon fene be ke no ni ulu kon bita du takaw kon na uga se kana finya bodona ko ka se ka deme do ulu yera kon fene ma du ni ko ta fan felala kawlo dona ka foko bitu gol fekola ko o barakela u koni ka hake nyini jekulu nyama ba ni o sungalo traure ale koni sinsila yoro kelen kani ko nunu kon bela ni o era kon fenete dore ko kenea o ka seka sabati barakela bela jele ko ka seka barakela ku bela jele koni to ko sebe assurance do kon na dana ya kon be munka ko wa fene ko o assurance kon nala ko min barakela u ga se fene alni u maseka ma wero kon ta u mansa ni o u fanu ba ku u ga seka ulu kon ta u ga assurance kon nala u ayira ka fa ko gele ya form kon be ulukan ko o koni ye oye wa fene o keleme ka lanyini fene ko o assurance maladie mun koni fene lanyini le ko chakeda o koni ka o beta ni o konte dore furakeli fugata se furaw sanima ko o doni bela jele ko chakeda ka ota ko mu yera koni ye uga prime de risque ko ayre ka fo ko bara mun koni faratika bu ko sebeni a bela jele ko ulu koni tabeta wananna ko mun koni be o duguma ko o beta wasabala ko a bela laba yera koni ni la ka fo ko o faratika dogo ko o beta wakilena nga barakela ulu koni ayire ka fo ko o wari mun koni fleni ko o koni jodate ulu koni ka kene akula ko sabla ko a yoro be yoro la ko ni idona akonala ko alni maski o koni be inuna ko ni bora ko ali idaji ulu bela jele koni be yelema ka ke blimai ko war koni te se ka kene asoro ko ga o benata ulu koni be alanyini ka fo ko prime de riskim koni fleni ko u koni ka laje ka yelema do ala ni o koni te dore ko u koni ka sara koni ka ko keme sara la ka se ka bisaba nduru koni di uma honorable mume da o kan o taka ke mugandure keme sarala wa mu yere fene be da o kan ni o ye alavan ni ayere la ka fo ko o farati koni ka dogon ko keme sarala o koni taka ke tanduri kawla duna ka fo ko feko lamin ko mali konnala samba fla aleni mugan fla konnala ko ale koni de soro koni ke kateme mali min be la jelen koni ka sabla ay sanu hakam koni soro koni atakala jako o koni beta sanu ton tan wolum la ko mu koni samba fla aleni mugan sabata koni ko u koni ka lanyine kaseka sanu o toni mugan nani kaseka o soro barakela ulu yera kon fene ayire o wati kele ko bara koni kelite basenga ulu ka lanyini ulu yera kon fene kaseka sabati na manya ko soro o kon be kake ambalma ni ke waronne mambolo kada ukuloka ani che aka kuloma jala o kambe anyoko na were